cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ laban n'a ye sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ aw ka bisimila aw ka émission Mali kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye n'o de fɔ tant que aw bɛ ni émission in aw bɛ bɔ aw ka artistes ka vie kalama en même temps aw bɛ lafiya aw ni stress tɛ ɲɔgɔn ye donc bi aw ka lafiya kama an ye ci bila an ka denmisɛnnin mandi dɔw ma o bɛ an bolokɔrɔ an n'u bɛna baro kɛ baro min kɔnɔna na ni bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ a la donc tɛ kuma jan n bɛna kuma di min bɛ numan fɛ voilà après ou bien an b'a daminɛ kini bolo de la aw mana daminɛ min na bɛɛ ko bɛ bɛɛ ka ɲi kini bolo de la an k'a daminɛ kini bolo la ok ma chérie ça va bien Ça va. ko bɛ cogo di Ko tɛ cogo la. i lafiyalen don I lafiyalen ba de don. sûr ko ka ɲi Awɔ. sisan nɔ tour bɛ la blanche la ok hali dibi la ale bɛ biriki ko bɛ cogo di ça va kan ɲuman de b'i la kan foyi tɛ yen i lafiyalen don bien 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 an bɛ se ka tɛmɛ ni ko ye awɔ donc an bɛ présentation de ma directement an b'a fɛ i k'i yɛrɛ présenter an ma bon yani n ka kuma daminɛ n bɛ foli bila n fa ni n ba ye d'accord n bɛ foli bila n yɛrɛ ka mɔgɔba dɔ ye n'o ye Tom Production ye bon n'ale fɛnɛ tun tɛ bi sɔrɔ i m'a ye ani filɛlikɛlaw minnu bɛ k'an lajɛ aw sigiyɔrɔ la aw bɛɛ lajɛlen an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ sigiyɔrɔ la ne tɔgɔ Aisha Mariko ministre Aisha Mariko ne de tun bɛ ka Kayra Arbi ladege ministère la kɔrɔbɔrɔdenni fitininini tun bɛ ka kɔrɔbɔrɔ dɔnkili da i yɛrɛ taara la k'i kɔrɔbayara dɛ o ye tiɲɛ ye i m'a ye donc ne de tun bɛ ka Kayra Arbi ladege en 2013 ne de kɛra a ministère yɛrɛ première ye d'accord faamuyali sɔrɔla o la ma chérie kan jumɛn de b'i da Kan foyi tɛ. sisan an b'a fɔ e fana k'i yɛrɛ fɔ an ye Bon ɲɔni ka kuma n bɛ Ala fo k'an fa ni n ba fo k'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo. Ne tɔgɔ Umu Ɲang ne tun bɛ ka Babani de ladege ministère 8. d'accord faamuyali sɔrɔla o la d'accord Aïcha an bɛnalen école ko la e yɛrɛ ka niveau d'étude yɛrɛ ye jumɛn ye i tɛmɛna sira minnu fɛ i bɛ se k'i da don o la école kɔnɔ ko la ka e ko ni da bɛ se ka don ne ka école ko la wa a tɔgɔ di tantɔ ne ka école ko ma ban wa ne ka école ko jɔra ne ye n ba école ma dɔnkili musique de kama ne ye n ba école ma ne ko ne tɛ taa école la fewu tɛ taa bi tɛ taa sini n danna 8e na donc n ba école ma n ko n bɛ dɔnkilida de continuer n bɛ art kɛ quoi mais n tɛ fɛ ka n yɛrɛ bila kalanko foyi la fɔlɔ donc ni ala yɔrɔ ni fɛn min kɔni ka di mɔgɔ ye a ma nɔgɔn donc ko n tɛ na école kɛ tuguni n bɛna continuer ka école de musique kɛ quoi i bɛna taa institut national des arts la non i bɛna école bon nin wagati in na n bɛ école de musique na o ye fɛn ni muso académie u b'an dege dɔnkiliw ni fɛnw na en même temps an bɛ fɔli kɛ i m'a ye en même temps an bɛ fɔli kɛ don o don an bɛ taa i n'a fɔ école air bɛ cogoya min na donc o fɛnɛ bɛ ten tɔ de quoi d'accord faamuyali sɔrɔla o la ma chérie merci ma chérie ko bɛ cogo di Ko tɛ cogo la. an bɛ don min na i ko bi i yɛrɛ ka école ko bɛ cogo di Bon ne yɛrɛ fɛnɛ ye école bila k'an to 7e de la. donc aw fila de bɛ yala ɲɔgɔn fɛ ale ye 8e ye 7e ye d'accord o ye histoire fɔ ka na mun y'a to i y'a bila Musique kama dɔrɔn dɔnkili kama n ye école bila. Bon cours kɔnɔna yɛrɛ de man di ne. donc ale de bɛ to k'a fɔ k'aw ka bɔ classe la ka to aw yala ne t'o fɔ yɛrɛ ne b'o fɛ yan Aïcha yɛrɛ ko k'ale tɛ fɛn dɔn ko de école nege bɔ ale la e tɛ fɛn dɔn aw minnu tɛ fɛn dɔn école la olu tɔgɔ ye di électrique ayi minnu tɛ fɛn dɔn classe kɔnɔna la tɔgɔ dɔn donc aw sɔnna o ma o ye ɲɔgɔn t'o ye ɲɔgɔn tɛ fɔri e tɛ fɔri d'accord an y'a faamuya ma chérie fana tɛ fɔri dɛ mais seulement a ma diya aw yɛrɛ de dɔnkili donna aw fɛ aw ye école bila faamuyali sɔrɔla o la sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Aïcha Mariko yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili kɔnɔna la cogo di dɔnkilida in kɔnɔ bon ne ye n yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ cogo min na ne ye dɔnkilida bɔ n ba yan fan de la mais donc ne ba ka mɔgɔw de bɛ dɔnkili da ne lamɔna tanti dɔ de bolo n'o ye masa in Fofana m'ale fɛnɛ fo fa sigiyɔrɔ la donc comme ne lamɔna ale bolo ne nana kɔrɔbaya ale bolo k'a sɔrɔ ale bɛ dɔnkilidaw ni fɛnw kɛ quoi
donc da jarani uri sin fe imaya d'accord voilà ma chérie e fana ka dɔnkili ko in daminɛra cogo di i bɛ se ko histoire ni fɔ an ye bon ne ye dɔnkilida daminɛ depuis n ka dɔgɔ parce que ne mɔkɛ yɛrɛ tun ye dɔnkilidala ye karamɔgɔ ɲa a tun bɛ segu de et puis n parents bɛɛ bɛ fɔli kɛ tɔnɔ sɛkiɲa ale bɛ walisɛki ka fɔli kɛ a bɛ Sénégal bon n fa fɛnɛ bɛ fɔli kɛ jeliw kɔfɛ quoi n tonton dɔw bɛ fɔli kɛ n kɔrɔkɛ bɛ kuma n yɛrɛ bɛ dɔnkili da ne ye dɔnkilida bɔn dɔnkilida kanu donna ne la depuis n ka dɔgɔ. d'accord voilà Aïcha ne bɛ fɛ ka dɔn depuis i donna dɔnkilida in na ministère yɛrɛ kɔ komi i yɛrɛ fɔ i y'o kɛ mais i olu bɛɛ dabilara san i yɛrɛ bɛ ka évoluer san dɔɔni dɔɔni. bon n yɛrɛ bɛ ka n débrouiller dɔɔni dɔɔni. an bɛ fɛ ka dɔn san ministère kɔfɛla la Aïcha yɛrɛ bɛ baara jumɛnw na sisan. bon komi n y'a f'i ye cogoya min na an bɛ ka dɔnkili kow de i b'a dɔn a kɔni ma nɔgɔn. i m'a ye mɔgɔ tɛ se ka girin dɔrɔn ka kɛ fɛn ye ten f'i ka sɛgɛn mais donc an bɛ ka ɲɛɲini dɔɔni ni ala yɛrɛ nana n'a ka na ye don min na bɛɛ n'i ka don de don i m'a ye n'ala k'i bɛ kɛ min ye don min na i bɛ k'o ye don de la donc an bɛ k'an débrouiller cogo sugu bɛɛ la an bɛ k'an ka fɛnw kɛ an bɛ répétition kɛ halisa an bɛ taa jouer kɛyɔrɔ la an bɛ jouer kɛ halisa dɔɔni de don quoi bon ministère kɔfɛ an bɛ k'olu de kɛ halisa an bɛ k'olu de sira kan halisa. d'accord voilà ma chérie dɔnkilida in ma nɔgɔn dɛ yɔrɔ. ma nɔgɔn dɛ. d'accord ne bɛ fɛ ka dɔn depuis e yɛrɛ donna dɔnkili in kɔnɔna la i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la k'o dɔw ɲɛfɔ an ye. bon dɔnkili ko in yɛrɛ tɛ taa gɛlɛya kɔ i b'a a bɛ gɛlɛya de après a bɛ tila ka nɔgɔya bon gɛlɛya caman b'a la a tɛ se ka fɔ ka ban quoi. i n'a fɔ gɛlɛya jumɛn ni jumɛn. bon misiki yɛrɛ ma nɔgɔn misiki ma nɔgɔn i bɛ taa don sira dɔw fɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min quoi misiki ma nɔgɔn bɛɛ bɛ ko bɛɛ dɔ bɛɛ bɛ f'i ma quoi i m'a ye bon i yɛrɛ b'i patienter i bɛ dɔnkili da ni ala sɔnna a bɛɛ bɛ nɔgɔya quoi dɔnkilida ma nɔgɔya a kuma ka ca toro. d'accord Aïcha Mariko sisan an bɛ fɛ k'a dɔn komi i kun ko k'i to émission in na i kun bɛ ka Ayida Arabi de ladege sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn e bɛ se ale dɔrɔn de ka dɔnkiliw la wa walima e bɛ dɔnkili wɛrɛw da. ne bɛ dɔnkili wɛrɛw da min tɛ hali kɔrɔbɔrɔ dɔnkili ye. hali Sénégalais dɔn min bɛ s'a bɛɛ la ye. ala ni fɔ ne instant mɛ. kɔrɔbɔrɔ dɔnkili yo n bɛ s'a bɛɛ de la. d'accord sisan nɔ komi déjà micro b'i bolo i yɛrɛ voix bɛ yen an bɛ fɛ i ka prévu yɛrɛ an na komi i yɛrɛ ko k'i bɛ s'a bɛɛ la. bon k'a daminɛ jumɛn de la. dɔnkili min yɛrɛ man di ja dɔn. kɔrɔbɔrɔ dɔnkili don wa bamanan dɔnkili don wa. se ka kɛ bamanan dɔnkili kɔfɛ an bɛ kɔrɔbɔrɔ dɔnkili fɛnɛ da. ibala kulele wo ibala fadenya kele te ibala yo ya ibala nyengo ya kele te ba ayata ye ko kele te ba Aisha yata asiri ya kele te ba ayata nyengo ya kele ma ba Aisha mari ho yata asiri ya kele te ba ibala yo ya ibala fadenya kele te ba ibala. Merci beaucoup ma chérie. Donc est-ce que vous qui face à yere ko la charité be en ordre ne commence toujours par carrière e ga ko ba dogo de amena umunyang na alemna do fa dala umunyang donc ministère yere ko fait si ça non toi tu deviens quoi maintenant ibika juma on ke bon ne be donc l'idée da ministère ko fait ibika donc l'idée da ibe groupe do de la wal mo ko do mais groupe là groupe juma mais muso académie mola et puis mais groupe chamana wa. D'accord. Si ça muso académique yere John détail John de a créé avec ro juma vous sais qui da do ko la ka ni foli kan ko fenena bon Aliou Franjay au détail. D'accord. Ani naini jabati olu de ga fendo olu ga initiative donc
muso dɔrɔn de bɛ yen walima cɛw fana bɛ yen muso dɔrɔn de bɛ yen muso an bɛ instrument fɔ an bɛ dɔnkili fana da an bɛ dɔnkili d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la voilà Aïcha Jodi tile filanin na an ye Salif Keita ka ko labɛnnen dɔw la awɔ i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o ko la i n'ale bɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ bon an bɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ tonton Salif n b'a fɔ fa sigiyɔrɔ la ne kelen fa bon a kelen bɛ ka an ta ka kurisiya kama donc an n'ale bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔɔni dɔɔni i n'a fɔ n yɛrɛ fɔ cogo min na mɔgɔ tɛ girin ten ka kɛ fɛn ye i m'a ye olu minnu ye ladɔnnen don ka tɛmɛ il faut que an ka gungun olu dɔw la pour que an ka se ka kɛ an fana ka se ka lakodɔn quoi i m'a ye tɔrɔ ni bɛ ka faamuya donc an donna ka kurisiya la an ɲini ko fɔ an kana ka kurisiya kɛ donc n bɛ ala fo ka barikada depuis an donna ka fɛn na an ma tɔɔrɔya sɔrɔ a la an ma foyi sɔrɔ a la i m'a ye donc dɔɔni de don mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔn dɔɔni e yɛrɛ ma ne ɲininka sisan a ye ne ye Salif ka fɛn na donc ne bɛ ala deli halisa mɔgɔ ye an tɔ ɲagali ka taa ɲɛfɛ pour que mɔgɔw k'an lakodɔn an filɛlikɛbaga jamaw aw ka an lakodɔn cogoya min na an kɔni an bɛ ka effort sugu bɛɛ kɛ an ye denmisɛnninw ye an ma don ye don man ye d'accord i m'a ye donc a b'a essayer quoi an fana dɛmɛ dɔɔni quoi i m'a ye parce que an fana bɛ fɛ ka kɛ i n'a fɔ an ka tonton Salifu Umu Sangare ninnu ani Rokia Traoré ninnu an fana bɛ fɛ ka kɛ olu ɲɔgɔnnaw ye i m'a ye d'accord kuma ɲɛna wa faamuyali sɔrɔla la voilà ma chérie i fana voix in bɛ top la toujours i bɛ se babani dɔrɔn de ka dɔnkiliw la wa walima i bɛ se dɔnkili wɛrɛw la n bɛ se dɔnkili caman na n tɛ se babani ka dɔnkili dɔrɔn tɛ n bɛ dɔnkili caman da d'accord komi i yɛrɛ ko k'i bɛ se i da yɛrɛ y'a fɔ image tɛ taa dɛ wa micro b'i bolo sa micro b'e fana bolo i k'i se ko n'i dɔn ko yira ni dimi donna mɔgɔ la yɔrɔ min na ni ko i b'a bɔ dimi wɛrɛ bɛ don i la tugun olu ka yafa n ma nka n'olu ka yafa n ma bolofila sɔrɔ n ko ye denni ye ye n'i yɛrɛ kɛ cogo cogo senkɔrɔ jugu tɛ kɔli sɔn na k'o da i la bada balima jugu tɛ kɔli sɔn na k'o da i la teri jugu lu ye ne ɲɛkɔrɔ kuma caman fɔ ɲɛna ka taa n tɔgɔ ci ɲɛ kɔfɛ ne siranna duniya tigɛ ɲɛ duniya man kɛnɛ duniya man kɛnɛ duniya man kɛnɛ an kana ɲɔgɔn kɔniya fu falaki an kana ɲɔgɔn juguya fu bɛ nin daga la bolo non c'était trop bien aw bɛ ne faga ni nisɔndiya ye a ye taa dɔɔni dɔɔni dɛ ne yɛrɛ fo ka sunɔgɔ nege bila ne la mais an bɛ continuer n'an ka question ye toujours voilà Aïcha sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ depuis e yɛrɛ ye dɔnkilida in daminɛ yɛrɛ i ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a la k'i da don bɛɛ la i ka ɲɛfɔli kɛ komi Umuya y'a fɔ cogoya min na a ma nɔgɔn donc ne ma nɔgɔn dɛ fɛn foyi yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka nɔgɔn a bɛɛ de ka gɛlɛn hali n'a ka nɔgɔn a ka gɛlɛn i m'a ye bon ne kɔni bon alhamdulilayi an degera fɛnni minnu na kɔni depuis an ka dɔn ka na se bi ma ne bɛ ala fo ka barikada ne ye faamuyali dɔɔni sɔrɔ a la n ye tɔnw dɔn ka gamu dɔn n'o tɛ an tun bɛ taa ministère la wagati min na an tun tɛ foyi dɔn an tun bɛ taa jɔ dɔrɔn k'a da fɛ mais alhamdulilayi bi an bɛ tɔnw dɔn an bɛ gamu dɔn o y'an dege fɛn caman na an bɛ fɛn caman an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ yɔrɔ caman na quoi i m'a ye n'o tɛ dɔnkilida tɛ fɛn nɔgɔn tɛ dɛ d'accord a ma nɔgɔn faamuyali sɔrɔla o ko la mais an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ Aïcha ka dɔnkili in kɔnɔ n'a sɔrɔ i ni artiste wɛrɛw ye featuring kɛ n'a ye clip dɔw bɔ k'o bɛ cogo di bon ni artiste ma featuring kɛ ni artiste ma featuring kɛ fɔlɔ ni artiste ma clip kɛ fɔlɔ i m'a ye mais an b'a sira kan quoi projet o fana labɛnnen t'i bolo projet labɛnnen min bolo i n'a fɔ projet jumɛn ko bɛ sen na son kura ko yɛrɛ u bɛ sen na fɛn caman caman bɛ yen quoi ne yɛrɛ ka clip u bɛ sen na sɔɔni dɔrɔn u bɛ ɲɛnabɔ mais n tɛ se ka dɔn fɔ a la fɔlɔ mais a ko kɔni bɛ sen na ni ala sɔnna Joli Beauté ale n'a ka finesse ale tɛ pressé yɛrɛ ko dumanw ka di ne dɔgɔnin sa ni dɔgɔnin ne bɛ fɛ k'a dɔn sa Mali artistes bɛɛ n b'a fɔ n ko tɔw man di yɛrɛ mais jɔn yɛrɛ de ka ko bɛ e yɛrɛ influencer jɔn yɛrɛ de ka musique bɛ e ci yɛrɛ kojugu ni bɛɛ bon
mɔgɔ fila jɔn ni jɔn Otgam Fatim Jabadi ani Kanku Kuyate i bɛ saga dɔnkili la Fatim i bɛ saga dɔnkili jumɛn na n bɛ se a ka dɔnkili caman na san ko micro b'i bolo prévu yɛrɛ an na ayiwa an lamɛnbagaw nin ko in tɛna nɔgɔya dɛ ko bɛ yen mani ni jugudo bɛ yɛlɛlana aluse o fo ye aluse o fo jamatia mani ni jugudo bɛ yɛlɛlana mani ni jugudo bɛ yɛlɛlana ntara fa sɔrɔ sobama ngo badarasa janjeli ma ngone tenjulo alihu jeli kumarani kantuna kunoro di ala ne tenjulo ne manilo manini jugulo be yɛlɛlana ala wakibaru ala siraba sete jonye fole kele siraba beni danya ko ina julala seni nyagate ni julaba bange baganga ni wasobali jaliatuma yo beni danya kabo kita nyumambari ni wasuguni ni garatiki mambe ni garatiki dembala olu de shi lasana jabate kita lasana jabate wulula aliu jabate la aliu la siraba jugute fato la te wula kono fena kana karifa ngara keni ngara musula nyamakala fima na jema fefe sara ni munu be balole jeliga kuyate la siraba edeni chini be kadwanye bravo chérie merci beaucoup vraiment dona ko Fatim Kadi donc ni yoroni na ambe chikambla Fatim Jabate ni nyabana ni wakati na i dogoni ko kiga dungunu ba chire on ibe se deme fenfela iba lati dogono ote donc au fene ka courage ta alibi au kana décourager parce que diena comme yere a photo na ni ga dem senebe ko foi damne man no mais final yere be dépend au yere de la imay voilà ça ne dogoni ati yere te prisiere mene dogoni mun ay man ki na fene fare ka kunka de bele bay man ki mun be grand taille do fene be ne bo man gina ma ay mais disque tout dronto do be grand taille bawdu aha ni ne tumbo do ne gute tay ne guto do ne agla jara manu do ne baake da wani na ka ko num moni voilà ça ne dogoni ame fe ka do ere jumene kadi ni janati ke fembe fin du mari kali nere ni jien konna ni jien kono fin du mon beda fin du men kali ni abay to ma mai fin do ni ne kadumini nda ka warida ka climatiseur chili koro fin wari ko kali nere wari wari kadi ani papa ni mama ay papa ni papa kali nere me war fa kali nere parce que ni ya me fa papa ni mama be war ni ne ko lu fa ne to yugo za fa ma ya kuma yi fa ne tay voilà ma chérie question quelle est le don mon kali ni jena tike fembe ne fanni ba kasoro wari yere kadi fe o ay Aisha mari ko be war betare ay de ko fani baridu ne fanni ba ne bon war fene ni fani bakadi ni be fe guto yongo sa be war nyini ne ga to imaya iga kuma ima démission ya kan fo awrudo me war de fani bakadi wole kan jumembe e bolo kala c'est un artiste koroboma parce que o yere photo na o démission o mo go be demela comme lu donner déjà au lieu tourner ni fonke donc si ça wole kan bi bolo kan show umma tu no be se ga au fene de metugumi bon comme il y a des bras fo chuga mina ayo ko flan démission na wallahi parce que ami faire que il faut au nyona di kateme ou la de pion ande jo tante ne faire down now il faut que ako conflana imaya mais mo ko tika conflana ami ka ante mais est-ce que au yere fene willa kasi en bas flan wal ma ko flan ma abadi dan yɛrɛ tala yɛrɛ mais a ma nɔgɔn komi diɲɛ n'a kɔnɔkow de don quoi i ma ya diɲɛ n'a kɔnɔkow de don i ma ya
parce que te mɔgɔ tɔgɔ fɔ te mɔgɔ ta tɔgɔ ma mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen olu tɛ fɛ denmisɛnninw bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidalaba i n'a fɔ ɲɔgɔn na mais n'an gɛrɛla mɔgɔkɔrɔba dɔw la an bɛ fɛ aw k'an dege dɔnkilida la u b'a fɔ ni an ye karisa dege karisa bɛna tɛmɛ anw na aw dun ye aw ka fɛn bɛɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ aw y'aw n t'a dɔn bɛna fɔ cogo min na aw denmisɛnninama fɛnɛ fo ka n'aw kɔrɔbaya aw bɛ hakɛ to kuma n'a fɔ cogo de don aw fɛnɛ y'aw diya an fɛnɛ bɛ fɛ ka k'aw ɲɔgɔnna fo ka na tɛmɛ aw la aw fɛnɛ k'anw dɛmɛ pour que an fɛnɛ ka se ka kɛ aw ɲɔgɔnna ye mais u tɛ fɛ non olu kɔni ko dɔrɔn olu dɔrɔn a ka to olu dɔrɔn ma quoi olu tɛ denmisɛnnin minnu bɛ fɛ k'a fɛ n'o tɛ ne hakili la ni mɔgɔ kɛra fɛn dɔ ye i bɛ hali n'a kɛra dɔ bɛ fɛ ka gɛrɛ i la pour que i ka a fɛngɛ ne hakili i b'a tigi dɛmɛ dɔn pour que mais an filɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi n'i yɛrɛ m'i yɛrɛ dɛmɛ mɔgɔ tɛna sɔrɔ min b'i dɛmɛ tiɲɛ de don an filɛlikɛbagaw bɛɛ ɲɛ b'an na wa u b'a dɔn an bɛ ka min fɔ an bɛ ka fɔ ka taa ni sira min ye u b'a dɔn u k'u yɛrɛ bila an denmisɛnninw place la quoi parce que i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'an cɛ la a bɛ se fo k'a faga mais dɔ bɛ sɔrɔ jama na u b'a fɔ karisa bɛ se mais a bɛna kɛ cogo di ka karisa dɛmɛ a ma nɔgɔ quoi donc il faut que aw kɔfila n'a ka an fɛnɛ lajɛ quoi an bɛ ka sɛgɛn ni fɛngɛ minnu kɛ an bɛ k'an jija cogo sugu bɛɛ la an ye denmisɛnnin fitininw de an fɛnɛ bɛ fɛ ka kɛ aw ɲɔgɔnnaw de ye a y'a kɔfila n'a k'an dɛmɛ o de ka di anw ye. d'accord kuma ɲɛna Lala ne dɔgɔnin question kelen de don toujours welewelekan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin i kɔrɔfilanw na an bafilanw ma cogo min na o fɛnɛ bɛ se k'aw dɛmɛ. Bon comme Aïcha y'a fɔ cogo min welewelekan bɛ ne bolo u ka an dɛmɛ dɔrɔn quoi u yɛrɛ ɲɛ b'a bɛɛ la u ka an dɛmɛ pour que an fɛnɛ bɛ se ka tɛmɛ u la voilà o de bɛ ne bolo k'a f'u bɛɛ ye. D'accord voilà faamuyali y'i sɔrɔ la kuma la ne dɔgɔnin ne ɲɛ bɛ la comme dumuni ka di yɛrɛ. E bɛ dɔn cogo di o ye ka préféré dumuni ka di tɔgɔ ma fɛnɛ o ka di Aïcha tɔgɔ bɛɛ bɛ ten ne dɔgɔnin e yɛrɛ ka plat préféré ye jumɛn ye. ne ka plat préféré ya wujula ne tɛ kuma o de ka di dɛ ne y'o sɔrɔ dɔrɔn ka bɔ sɔrɔ ala wujula ka di dɛ n yɛrɛ bɛ se a tobi ko la i yɛrɛ bɛ se ko bɛ dɛ i bɛ se tobili la ne bɛ se ka dɔnkilida temps sɔrɔ a tila ka tobili kɛ n bɛ se ka kɛ très bien mais i ma se ka dɔnkilida ni kalan ye. n ma se k'o kɔni kɛ d'accord n ka kɔni tobili in yɔrɔ in n bɛ se k'o kɛ parce que kɔrɔlen n yɛrɛ déjà don o don n bɛ tobili de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa répétition na i m'a ye a tila ka segin ka na surafana fɛnɛ tobi. d'accord ne dɔgɔnin e fana ka plat préféré ye jumɛn. Bon a bɛɛ ka di ne i bɛ dumuni bɛɛ fɛ. a bɛɛ hali sɔ ka di a bɛɛ de ka di ne kana nin fɔ ne walayi. d'accord voilà Aïcha oui sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Aïcha yɛrɛ filɛ nin komi n ye question kelen min posé Muɲanko e yɛrɛ n m'a fɔ dɔnkilidala tɔw man di yɛrɛ mais Mali kɔnɔna la dɔnkilidala jumɛn ka dɔnkili yɛrɛ bɛ e don kosɛbɛ. bon depuis ne tɔgɔma ka dɔnkili ala ka ɲinɛ a la a ka dɔnkili ma se ka koya ni donc a ka dɔnkili tora ni dusu de la fo ka na se bi ma mɔgɔ wɛrɛ ka dɔnkili ma se ka n b'a fɔ n bɛ mɔgɔ ka dɔnkili la mais a ka di n ye mais n tɔgɔma ka kɔrɔbɔ dɔnkili n fɛngɛ toro quoi. o de y'i ka dɔnkili bi o de dacogo ka di ye. awɔ o de dacogo nana diya n ye n'o tɛ a tɛ comme si n tɛ genre wɛrɛw da min tɛ ne tɛ kɔrɔbɔ dɔnkili da yɔrɔ la yɛrɛ mais a ka dɔnkili n'i ye ne ɲininka kɔni a ka dɔnkili de ka di ne ye ale de ka dɔnkili sera ka diya ne ni artiste tɔw ninnu ka dɔnkili ye quoi. voilà mais i hakili bɛ dɔnkili ninnu na hali bi. kosɛbɛ. d'accord micro b'i bolo an ka taa. shababi mali ni beritigi kayali kumahaya kayali hagala kayali hagala kayali ya kayali ni beritigi kayali o kumahaya kayali shababi mali fi kulli maya alla takallihum mia filimia liya gala hama uya gala kuluia natululu binna surami ya filimia shababi mali ni biriti kigayali ayi nin ko in jara fo ka ne yɛrɛ hakili jigi kɔrɔlenw na nin ko ye souvenir ko dɔn ye sa. D'accord ne dɔgɔnin sani ne dɔgɔnin komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma mais yɔrɔ aw fila aw bɛ se ka duo dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ
dio ka ne bi fa ko dio duman ba do ke sans c'est un fou jama genre fou mo ko chama crise piqué ko an layli to an layli mo ko mun mina nay quoi ibi ga famia ne bi fa ko dio daga bana do ke sans aw ka to ka micro didi nyoko ma quoi ne ya bla le bata na le ya bla e bata aw yere ko miri donc lim na usika dio farmanke donc micro ba wolo Bibi Bibi madoye sinitiye Bibi madoye sinitiye Manyumani damu sese Komani fiumbeni damu doye Nanyumani damu sense Komani fiumbeni damu doye Nanyumani damu sese Komani fiumbeni damu doye Aye kaira fo kani balimaya Aisha mariko fo kani sindiya Nanyumani damu sese Komani fiumbeni damu doye Corona ni dolo ye corona sigi dolo Corona mani fiu dolo ye corona sigi dolo Corona ni dolo ye corona sigi dolo Corona mani fiu dolo ye corona sigi dolo Corona bari nyuma dolo ye corona sigi dolo Corona sinyo nyuma dolo ye corona sigi dolo Corona ni dolo ye corona sigi dolo Corona ni dolo ye corona sigi dolo Corona mani fiu dolo ye corona sigi dolo Galama kura ibeta miri de Meta kugari yorala Bali mafuru kukari kunu de Bitakera kukari wauye Galama kore beta minine Betan kukari yorala Bali mafuru kugari kunu ye Bitakera kugari yoraye Zanana ne beta zanana Oh yeah Zanana kubari jutora zanana Oh yeah Oh yeah Mabedi nyaba koni chieba Merci Voilà, ma chérie, vraiment, c'était... Allez, raconter faire rabat. C'était trop cool. Merci, ma chérie. Adjara. Donc, les gars, il faut avoir du courage. Merci. Encore quoi, c'est un tour, c'est parce que... On peut se faire des menus. Mais au final, comment folie dans la télé. C'était au y a courage quoi. Donc ça, non, à ma faute de remplir les barons. Maintenant, place à notre rubrique Instant Show. Top Star. Top Star. Aisha, ni pa no masira ba soro de. Oh, Kamse dore la wa. ale ga usana o. Ale te poila, ngira kontaro maka pami nge. Ale ku nga usana e. Ah, umu eni do indi kemin. Amfane dongelo. Ah, ai oh, ebesi. Oh, Aisha ere dum e ma fasinya na mambore. Oh, e to ma do ma de ga fasinya ma ere bo an folo. Ne to ma. Oh. Amano ne ale ko ni al na edu mana sura bisi. Oh, ne ante si ko sebe dona. Lala ni do kono. Komi émission na si akunche marama. Kuma kan la ban jumen ba oboloka la si en fleur baroma. Bon, kuma kan la ban meni boloka la si en fleur kala ba ma ngafuli pa obela jeli. Ina fo kuma dam na ni mi fo. Obela jeli ni chi obe voto ni fe munu ke anya be nga paju emi ya be nga fe jama
maaw bɛɛ lajɛlen fo aw ni cani baraji halisa ala k'an to ɲɔgɔn ye fɛn o fɛn bɛ Aisha Mariko fɛ n bɛ sa aw bɛɛ lajɛlen nɔfɛ. D'accord. Yala ma chérie, kumakan laban jumɛn fɛnɛ bɛ e bolo ka lase an filɛlibagaw ma? Bon, ne b'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo halisa u ka timinandiya la u ka kanu na su ne b'u bɛɛ fo ne ka foli bɛ bɛɛ ye. D'accord, merci beaucoup. Ayiwa an filɛlibagaw an n'an ka denmisɛnnin sodenbaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ b'a dɔn nkalon tɛ dɛ ninnu bɛ se dɔnkilida la donc aw ka baara ye min ye dɔrɔn k'u dɛmɛ aw bɛ se dɛmɛ sugu o sugu la a ka a lase u ma donc o la dɔrɔn an b'a fɔ ye restez connectés aw kana aw déconnecté dɛ ko dumanbaw de bɛ ka nali donc a dan don an bɛ ɲɔgɔn bolo.